M'entendez, mon oui. N'a sɔrɔ wari kun ne ko san ni si tɛ fɔ ne ma o fɔ ne ka baara kɛ ka wari ɲini ka nari kuma fɔra ne ma ni bɛɛ ka lasegin. Bonsoir. O ye jɔn ka segin. Blabla abla ka boy k'i filanw bɛɛ bɛ baara la foyi man di sunɔgɔbaden ni dunibaden o sɔgɔnɔ ta baara kɛ n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni kɛ n ka du kɔnɔ bi kɔni n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni foyi kɛ. Mais ni ne tile filɛ ne ma ne m'a ɲɛfɛ yan. O foyi tɛ se ne ma i tɛ foyi de la sunɔgɔbaden kan an ka foyi t'o la ne ko n'i ka taa baara kɛ n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni kɛ bi ni mɔni i t'a digi kɔnɔ ni kelen ni i t'a digi kɔnɔ taa baara kɛ i filanw bɛ baara la taa ala k'i dɛmɛ. Foyi tɛ se ne ma foyi de tɛ se ne ma taa i filanw bɛ baara la i ka taa baara kɛ dusu bɛ baara la ko fo sunɔgɔbaden a bɛɛ kɛ ka ne ma wala e kɔni nin ye den dusukama ye nin den nin den a bɛ mɔgɔ faga ni dusukasi i filanw bɛɛ bɛ ji la mɛ e kɔni a bɛ taa feere ninnu kɛ ka bari ninnu cɛ ka na sɔngɔ to ne tɛ fama teri mɛ ne bɛ baara de kɛ fo n ka kɛ fama ye an ka baba y'a se k'anw ye a bɛ wari mun sɔrɔ o bɛɛ bɛ taa anw la y a pas de sommeil. Ni vieux chien joli a tɛ se baara la yan nɔ a b'a la k'ale ma ye ne dun b'a dɔn kalabanciya de don foyi tɛ vieux la a bɛna sɔrɔ yan nɔ. ɛsɛ ye mun kɛ f'an k'o kɛ yɛrɛ ye a bɛ taa feere ninnu kɛ ka bari ninnu cɛ. An tile patron an tile. Vieux tɛmɛ k'i sigi yan man i sigi yan. Vieux n'i ye tile joli tɛ se baara la yan nɔ.